filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Mali gouvernement ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin korikori dukonbo maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ. Ministre fila olu tun bɛ Bayangarakaw fɛ kunun min ye kɛnɛya ministre colonel major Assa Bajalo ani général de corps d'armée Ismaël Wage bɛɛ ni kelenya ministre. An ka jamana kɔnɔ na jiko gɛlɛya kuma cayalen don nin waati na kosɛbɛ min ye Sikasokaw ye olu ka CESCOM ale ye jibondo sɔrɔ. Mamadu Konate ka san 70 soma yɛlɛmali baaraw kɛra kunungo an na an da don o fana na. Fala ye kɔkan kibaru bɛ taa n'an ye Irankaw fɛ yen olu bɛ ka laɲini kɛ Faranskaw fana fɛ a yirala sa k'a fɔ ko min ye nin bana in an fana kan ka wuli k'an jɔ ka fɛɛrɛw tigɛ o ye. N'a fɔra ko toto kinda ni ɲinɛ kinda bana o sɔrɔla bato kɔnɔ mɔgɔw fɛ u bɛ ka cari ka taa fan bɛɛ la o dun ko a ti yɛlɛma maa fɛ a dun bɛ ka yɛlɛma ka taa an n'an da don o fana na min ye an ka ndolacila n'o ye Mamadu Sangare n'an b'a wele ko Gauche ko jɔnjɔn min tɔgɔ dalen don Marc Viviane Foydera Faranskaw fɛ yen ko ale ye o sɔrɔ fala ye an b'a fɔ sa n ko ɲɛna kosɛbɛ nin t'an siɲɛ fɔlɔ ye o la fɛn de la ka kɛ filanan y'a la Amari de la ka kɛ filanan y'a la nka nin kɔni an k'a sɔrɔ nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin y'an don k'a ye bi sɔgɔmada in na ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo bi sɔgɔmada in na fala ye Bamako bɛ maa siran Bamako bɛ maa jɔrɔ Bamako bɛ maa hami n'i bɔra sɔgɔma Bamako n'i b'a fɛ ka taa yɔrɔ la fo n'i solila ka bɔ walima ni hélicoptère b'i bolo i bɛ se k'i sago kɛ fala yɛrɛmabila dɔ bɛ Bamako bi a ka bon hakili ma anw bɛ ka basigi ni lafiya min ɲini o ti sɔrɔ ka Bamako to tan cogo in na wa n'an m'an farati san 5 ɲinan kɔfɛ maa tɛna se ka mobili boli Bamako maa tɛna se ka moto boli jakartatigiw bɛ Bamako circulation fan bɛɛ bi moto taxitigiw bɛ fan bɛɛ katakanitigiw bɛ fan bɛɛ mobili sugu bɛɛ bɛ fan bɛɛ dugu maa jɛ n'i k'i bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ a bɛɛ lajɛlen ye embouteillage ye ni ɲɛmaaw ma wuli k'u jɔ k'u kɔfilɛ Bamako la maa minnu bɛ fana motoboli yɔrɔ minnu yiralen don u la fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan polisiw bɛ se ka dɛmɛ cogo min ni maaw ma kɔfilɛ maire ma wuli k'u jɔ Bamako maire ma wuli k'u jɔ arrondissement ɲɛmaa ma wuli k'u jɔ gouverneur ma wuli k'a jɔ don dɔ la kɔni a bɛ kɛ ko n'an kun y'a dɔn ye i ye sira ta cogo o cogo Bamako i tɛ sira sɔrɔ a n'a ɲɔgɔn neni a fa neni a ba neni a n'a bolofili mobili vitre fumée mobili plaque taw min ye maakɔrɔba caman bɛ fala circulation na olu fana tɛ circulation sariya bonya dɛ Vespa tigi fara DCO tigiw kan olu fana kɛlen don k'u sagonataw sigi polisiw yɛrɛ tɛ kuma olu fɛ tuguni wa finitigilataga fana caman bɛ yen sans interdit bolili ka di olu ye a kɛra u bɛ service la o u tɛ service la o olu yɛrɛ bolo sa gitɔrɔn dalen don olu yɛrɛ de kama ni min ka di olu b'o kɛ ɲɛmɔgɔw ka kumaw fɛ ani polisiw ka mobili gɛnni an y'a fɔ ka sɛgɛn falayi walahi n'i donna Bamako kɔnɔ a bɛ k'i ɲɛna ko tigi tɛ yen sira tɛ yen tɛmɛyɔrɔ tɛ yen maa tɛ maa bonya a bɛ se k'o bɛɛ kɛ cogo di k'aw ka lakana aw ka tila ka sira aw ka se ka lafiya sɔrɔ ni jamana bɛ taamasiyɛn kɔni bonya ni karama sira fɛ ko o bɛ don a ka circulation na baara b'an bolo dɛ wa nin bɛɛ la bolifɛn si tɛ boli a boliyɔrɔ bɛɛ b'i damana sira de sigi sen kan an b'o bɛɛ la falayi min ye station minnu fana taalen don to gitɔrɔndaw la n'olu fana ye aranjɔ daminɛ o bɛ dɔ fara embouteillage kan tuguni minnu bɛ marabolow kunna maire n'a sɔrɔ délégation spéciale bɛ yɔrɔ min fala ye u ka wuli k'u jɔ n t'a dɔn arrondissement don wa sous-préfet don wa u ka wuli k'u jɔ maire min bɛ Bamako district kunna n t'a dɔn maa min don sabula an y'a mɛn ka fɔ ko délégation spéciale bɔra yen min bɛ yen bi n'o bɛ maire jɔyɔrɔ la a ka bɔ ka Bamako lajɛ maa min bɛ yen n'o ye Bamako gouverneur fala ye a ka jigin Bamako wa an ye kuma dɔ mɛn an bɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ko sanu bɛ ka bɔ ba camancɛ la Bamako yan han gun dɔ kan an t'a dɔn ni ɲɛmaaw b'a kalama u ka wuli k'a sɛgɛsɛgɛ dugu tɛ se ka labila ten ko mana o sɔrɔ an bɛ sɔrɔ k'a fɔ ko n'an kun y'a dɔn
maa bɛ kisi maa min b'a hakili to a yɛrɛ la a bɛ sariyaw bonya sariyaw fana bonyaba mun ye mun ye olu fana k'a lataa sira fɛ sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin fɔ yanni an ka don an ka kumaw olu kɔnɔna na. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. fala ye ko ni gɔnjigiba bolo ti saba min sɔrɔ a b'a fɔ ko kumunen don suba ma foronto dugu min na o bɛ k'a ma kɔ dugu ye anw ni maa fila ti ɲɔgɔn na dɛ faransi don kunungo faransi ye farafinna jamana ɲɛmaa wele fala ye nairobi-kaw n'o ye keniya faaba ye k'u ka taa kuma ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri a ma ɲɛ min kɔ suba forontola kɛnɛ ka ye fala ye min ye Emmanuel Macron ye faransi jamanakuntigi a ma se ka ɲɛ min kɔ ani keniya jamanakuntigi ka ɲɔgɔn ye sen fɛ n'o ye William Ruto ye maliko kuma nana bɔ ka bi a yɛrɛ bɔra n'a kuma ye fala ye ko anw bɛ ka min ɲini ko n'anw ye nansaralakaw ka sɔrɔdasiw gɛn ko n'anw ye minisma ni barikaniw gɛn fala ye ko an hakili bɛ bɛn ni yɛrɛmahɔrɔnya min na ko an t'a sɔrɔ ko basigi baliya ko bɛ ka kɛ an negela ye su ani tile Macron yan'a ka taasibila kɛ ka ɲɛsin an ka furew ma a ko min ye avril kalo tɛmɛnen tile 25 ye bingali in ye k'o bɛ misali bɔ bi ka yira k'a fɔ ko Mali basigilen tɛ faransi jamanakuntigi a ma dan o ma koyi a ye bɔforola kuma ta ka ɲɛsin Irisiw ka wolomasiri tabaw ma olu minnu n'olu ye Afirika kɔri ye bi ko wa ko anw filɛ nin ye ko an kɛlen don k'an ka nafolo n'an ka dugujɔrɔ nafa bɛɛ lajɛlen labila olu ye o gannen don Macron na bi kosɛbɛ ani fana ko min ye Bamakɔ kɔnɔna na k'an bɛ k'a fɔ ko olu ka sɔrɔdasiw nana k'an bɛ tɛ k'olu waleɲuman dɔn fala ye min ye kuma damantan kuma kalantan Mali min tɛ yen o tɔgɔla kuma jamana minnu bɛ tentegeli Mali ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ka tila tuguni ko faransi yɛrɛ ka wulikajɔ n'a ka fɛn bɛɛ kɛ ko ka b'i bolo bi Mali ka nafolo n'u ka minɛnw kan ko faransi ka o weleyaw k'olu banna e sera ka jamana ninnu fara ɲɔgɔn kan ka t'i jɔ i ko ekɔli karamɔgɔ ka kuma olu fɛ cogo min mun b'a yira u na k'o banna fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan e fɛ n'a y'a sɔrɔ fala ye ko ka ɲi a cogo la Macron kun kan ka anw to yen n'a ma da o dɔwɛrɛ ma ani jamana minnu ye ɲɔgɔn wele minnu taara ka wele jaabi jamanakuntigi minnu bɛ Nairobi u k'u ka kuma fɔ u k'u ka yiriwalikow fɔ u ka anw ka jamana to yen nka bi maliyɛn tigɛlen don min kan fala ye o ye k'a dɔn k'a fɔ Emmanuel Macron a ye kumasuli baara kɛ nka ni suba n'a ma maa min den sɔrɔ k'o dun fala ye bɔ kuma ɲɛ dɛ wa o de filɛ nin ye forontoli don o don Macron yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ cɔ waleya min bɛ sen na a kɔkɔrɔma donna cogo min na ale yɛrɛ ka jamana fɛ anw tɛ dɛ u yɛrɛ ka gafetigiw RTL maaw bɔra n'a ye k'a yira k'a fɔ min ye faransi ye a tɛ Mali kɔnɔ bi nka kɔkɔrɔma donnen don maa min fɛ o ye Ukrainikaw ka wolomasiri tabaw ka service de renseignement ye olu ni bamanci jɛkulu minnu b'an ka jamana kɔnɔ n'o ye MLA kɔrɔ maaw ye u kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma su ni tile Ukraine y'a maa 16 kala drone baara la olu dagalen don Moritanikaw fɛ yen wulikajɔ ni cɛsiri u b'olu kɛ ka kɛ ni Kidali kɛlɛ tɛmɛnen ye ka kɛ ni Bamako bingali ye bamanci jɛkulu minnu ko ka Mali tila
bibi na olu ni mamun ngo kolu ye ni juga wala ni bamanji wala kebaw ye u bel kala no ku bolo du nyama bela jele nyabala ka fo bi ni bara mbe sena France kuna fondilaw yere ko komi ye Ukraine mamun be nulu be France kama Ukraine ka fe nu ye kalanga France ka fe olu mama fale ne taleno bi kulu tla Côte d'Ivoire ka dobla Mauritanie ka dobla Algérie yasa Mali be se ka dafiri cogomi wili ga jomi ngara no manye o gwani no makorona bi o ne nani ni bofro la kuma ye nga ka do nga fo je kulu munu wulila bara munu kera Mali sura su fana ye jabi duma de jabi minabe ma wasa sabula ande lengu no mina nini wuli ga jo suku kera anga jamana sura su be bolo jigi o makeze sura su jamana don Malien bela jele koka ani kenema bela jele ya yira saka fo ko mi français ko bolo jayira mena ngano ya soro français ma famu akado nga fo ko Mali abesega lumulamba Mali abesega kalaya nga Mali dafrili o sete uye alata kofe ni ye Mali jamana ye ay bara munun sigi senga ay mina munun sa ay wuliga jo munun ke o yankisi nga jamana do nga nyamine ka nyam famu ka keni anga wolo masiri tawaga ministri ka fatuli ye o ye nikura de fiye jamana do na transite min galama Malion bu darime yini de labi Malion be mi nyini u ka sega u ka bara oke Malion be mi nyini u ka sega Quran soro u ka sega ji soro u ka sega u ka bara oke u ka sega wuliga joni chesiri ke ku ka darime soro ka soro min ye ko munu fleni ye u sentola nga u jambu ka jamana na de kuma tani shuba be to ka munu kerefe falai ikangi haklu tu yire la dugutigi ni wari dafara e passé daka kasira dinamo sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e kasama moneto yi i yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ fala amita bagangara kunungo anga jamana ministru ye wali aminge falai ameni nyinu fe ka do farani nga kosebe ni mina ni basigi ni mina ni benyi ni mina ni maw yereba donga foko jamana haklibe ula kunungo miye wali a chejugum ya mbela jiren tuzuka sinakara dongono dugu konna na falai ministri fla jamana nyama yulu blagata
ko ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo sa o ye général de corps d'armée Ismaël Wage bɛɛ ni kelenya ministre maa min dara ale ka sa o y'an ka jamana colonel major Assa Badialo ye kɛnɛya ministre Falaye Baɲangara o kunbɛra maa min fɛ o ye colonel Olivier Diassana ye ale ye Baɲangara o gouverneur ye Falaye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa dugu minnu ye gɛlɛya sɔrɔ o ye Kori ye ani Dukambo ani Gobosogu ninnu bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya sɔrɔ Falaye maa minnu ma min u ma bɔ u ma foyi tiɲɛ u ma tana tiɲɛ maa si ye bamanciwale kɛbaw de filɛ nin kana denmisɛnnin funankɛninw k'olu ni kɛnɛ karaba Mali jamana a y'a dɔn k'a fɔ min ye nin waleya in ye a ma bɛn bi a ma bɛn sini o la sa min ye ɲɛmaw ye u ko yaasa ka se ka ninnu ɲɛbɔ sira la u kana sigi ka mɛn Ismaël Wage ale ni Assa Badialo k'u ka taa nin kɛnɛ in kan ye foli ni tanunun kɔfɛ min ye Wage a ye wolomasiri tabaw fɔ k'u waleɲuman dɔn a ko maaw yɛrɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ nin waati in na minnu y'u sigiyɔrɔ bila olu bɛ se ka segin cogo min yaasa u ka sinsin fo Baɲangara marabolo Tɛnkuntugu n'a Bolomadadugu Falaye a bɛɛ lajɛlen ka suma Ismaël Wage k'o de ka ɲi o la maa minnu bɛ sa n'olu kɔni b'a fɛ ka segin olu ka segin na labɛn nka waleya min kɛra a ganna Mali la a ganna maliden bɛɛ lajɛlen na min ye nin waleya cɛjugu ye nin kumasuli ko min taara ka ɲɛsin an balima n'an sinjiw ma ko a ma bɛn o ma bi a ma bɛn o ma sini Wage ko k'u dusu kasilen don cogo min u k'a dɔn k'a fɔ ko maliden bɛɛ lajɛlen dusu kasilen don o cogoya kelen in na min ye Assa Badialo ye ale ye foli tanu ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma a ko kabini waleya cɛjugu in kɛra ni niw bɔra la ni maaw joginna ale ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CSRF min bɛ Bankas ani Baɲangara ka taa fara so minnu dolo tɔgɔ la dɔgɔtɔrɔso ka Sewarekaw fɛ yen a k'u ka wuli ka jɔ kɛ koyi min ye ambulance mun b'u bolo furakɛlifɛn minnu b'u bolo maa bɛ yen n'o joginen sɔrɔ ma Falaye k'u k'a bɛɛ furakɛ fu falaki jamana b'i jɔ ni a ye taali senfɛ min ye gouvernement a bololankolomata han CFA wari miliyɔn 20 u y'o di baba gouverneur ma min ye malo ale ni balo o tonne 50 u y'o ta k'o di Assa Badialo ni Wage ko jamanakuntigi ko k'u k'a bila u kun na ko ni Ala sɔnna a ma Falaye wulikajɔ ni cɛsiri min tɛna fara a kan foyi tɛna bɔ a la dugudenw ka se u yɛrɛ la u k'u yɛrɛ minɛ min ye jamana ye a ka se ka basigi dɔngɔnɔdugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na k'o ye gouvernement ka laɲini ye n'an bɔra yen kibaruya di ko hukumu kɔnɔna na sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi k'a fɔ ko kibaruya jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an filɛ nin waleya gɛlɛn min na n'o y'a sɔrɔ ministres bɛɛ lajɛlen bɛ k'u ka bolofaraw lasigi ka kuma u fɛ anw ka ministre a y'an bɛɛ lajɛlen wele kunungo n'o ye Alhamdu Agi Iliyɛni ye a kɛrɛfɛ min ye Gawusu ye Gawusu Kulubali n'o ye Aki ɲɛmaa ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ka fara ale ka sa Maison la Presse ɲɛmaa n'o ye kɛnyɛrɛye kunnafonidilaw ye Banjugu Dantɛ o fana tun bɛ yen kunnafonidila fitinin fara belebele ka fara an n'an ka kameraw n'an ka telefɔniw an n'an ka dictaphone an nana kɛ ka yɔrɔ fa tewu ministre a ye baabu bɔ k'a bin anw fana tun ka maa min bɛ yen n'o tun kan ka nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ta sa o ye Nfamara Berete ale ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o filɛ. diɲɛ bɛ lahala mun na ani an ka jamana bɛ kɛlɛ mun kɔnɔ kunnafoni nafa ka bon a la kosɛbɛ o siratigɛ de la an ka jamana kunnafonilaw ka minisiri wele bila Mali kunnafonila bɛɛ lajɛlen ma radio tele fasirikɛbaw ani minnu bɛ kunnafoni bɔlɔsiraw fɛ ka taa baabu sigi kunnafonilaw kan ka dɔ fara wulikajɔ ni cɛsiri mun kan yaasa ka kunnafoni kɛlɛ diɲɛ bɛ ka mun ta ka ɲɛsin an ma ka sebaaya sɔrɔ o la o bɛ kɛ sababu ye ka kunnafoni juguw kɛlɛ ni k'an ka jamana kibaruya yɛrɛ fɔ diɲɛ maa ye. Dabaliw min tigɛlen don pour que k'an ka jamana ninnu cɛ a fɛrɛ ka bon kojugu communication fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que kɛlɛ min bɛ ka kɛ ni mugu ni kisɛ o kɛlɛ de bɛ ka kɛ ni communication fana ye donc olu ka porte parole olu ka communicant olu b'a la aw fana b'a la mais a da kana t'aw la dɛ parce que aw ta ye peuple de ye faut que aw ka peuple sensibiliser olu bɛ ka communauté internationale sensibiliser wa u bɛ ka an ka peuple fana sensibiliser u bɛ ka kuma an ka kanw na yan k'a sɔrɔ u mago t'an ka kan na u mago t'an na mais u bɛ ka kuma an ka kanw na yan pour que k'an ka peuple fana sensibiliser o y'an ka politique mɔgɔ dɔw sɔrɔ olu ni banbagatiw bila ɲɔgɔn na o ni jihadistes bila ɲɔgɔn na ɲɔgɔn fɛ k'u ka jamana kɛlɛ. kunnafonilaw ka minisiri ka kɔrɔfɔw la a ko Mali ni AES jamana ye wulikajɔ mun kɛ ka an yɛrɛ ta o de kɛ bɛ ka juguya o ni janfa camanba k'o labɛn anw kama jamanaw fɛ a man di minnu ye anw ka kɛ anw yɛrɛ ta ye. Depuis que Mali ni AES jamana Burkina ni Niger an y'an yɛrɛ ta k'a fɔ k'an t'an yɛrɛ ɲɔngiri mɔgɔ si ye donc ko caman o bɛ jamana caman ani mɔgɔ caman ka
nafaw bali jamana kuntigi yɛrɛ y'a fɔ ko nin kɛlɛ a mɛnna a y'a fɔ ko nin kɛlɛ an b'a kɛ dɛ an b'o kɛlɛ de la ta parce que n'i ko k'i b'i yɛrɛ ta mɔgɔ min t'a fɛ k'i yɛrɛ ta a bɛ kɛlɛ dɛ. maajugu ninnu bɛ k'u ɲɛsin an ka sɔrɔda sira minnu ma ka maaw bololafɛnw tiɲɛ minisiri yɛrɛ k'a fɔ o b'u ka dɛsɛ de yira. aw yɛrɛ ɲɛ b'a la tellement mɔgɔ ninnu dɔw dɛsɛra u bɛ taa kariw de jeni u bɛ moto sira la ka taa mɔgɔw ka kariw jeni i bɛ kari bɔ i ni kari bɛ bɛn ou bien citerne carburant de b'a la ni chauffeur fila ou bien musow ni mɔgɔw bɛ bɔ kungo kɔnɔ ka n'u ka fɛnw feere i b'u lajɔ k'u ka mobili jeni o tɛ kɛlɛ o kunu u y'a kɛ à 40 km de Ségou mais ko kan bɛ Ségou pourquoi u ma taa sirasuw attaquer pourquoi u bɛ kariw attaquer sirada la k'u jeni ka mɔgɔw ka nafolo tiɲɛ fu silamɛya yɛrɛ la o tɛ yen mɔgɔw ka nafolo tɛ se ka tiɲɛ mɔgɔ ni tɛ se ka bɔ ten. an ka kunnafoniko minisiri Alhamdu Ak Ilɛn ye malidenw bɛɛ lajɛlen wele bɛɛ ka bɛn basigi ni keleya jamana kanu bila fɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ yaasa lafiya bɛ sinsin an ka jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ cogo min. donc vraiment aw ka communication fana kɛ aw ka kunnafoni ɲuman lase mɔgɔw ma kunnafoni minnu bɛ bɛn kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni min b'a to hadamadenw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que dabali bɛ tigɛlen don pour que maliyɛnw ka fara tuma dɔ la u bɛ siya ko don a la tuma dɔ la u bɛ diinɛ ko don a la tuma dɔ la u bɛ option politique yɛrɛ don a la donc aw de kan ka a lase jama ma surtout radio de proximité ani presse communautaire vraiment an hakili b'aw la kosɛbɛ k'a fɔ ko aw de bɛ se k'an dɛmɛ nin yɔrɔ in na. an b'a lɔrina k'a fɔ kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn dalajɛ kɛnɛ in kan kunnafoniko maa bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen kunnafonidilaw ka ɲɛmaayaso aki ɲɛma kunnafonidilaw ka lafasalijɛkulu ɲɛma mali kunnafonidilaw ka kuluba minnu bɛ yen fɛcɛriw ninnu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka fara kunnafoni ɲininaw caman bɔlen n'a fɔ dakɔnɔɲi laɲini kelen de tun bɛ bɛɛ lajɛlen bolo kunnafoni ka jɛya kunnafoni min bɛ bɛn ni basigi sinsin an ka jamana kɔnɔ. wolomasiri tabaw ka kɛnɛ kan min ye Elize Jandaw ye ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan n'o ye an ka kɛlɛdagatigi kura ye ko min ye armée ye a ka wulikajɔ n'a ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ Gao nin kalo in tile 10 Bambanjɔni ka walekɛbaw o y'olu kɔkari Amasarakaw fɛ yen Gao yɛrɛ ale kɔrɔnfɛ yan fan fɛ min ye wulikajɔ in ye sa mobili dɔ fana kun dogolen don tu dɔ kɔnɔna na ye o n'a minɛnw bɛɛ lajɛlen halakira wolomasiri taba ka wulikajɔ fɛ ni pankuru ye min ye Elize Jandaw ye ko ka armée cɛdenw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la don o don wa ko Bambanji walekɛbaw u na ɲini jamana in fantan ani naani u bɛ wo kɔnɔ k'u bɔ baara la pewu ko n'an jɛra an bɛ se labɛnsangakaw fɛ yen min ye kɛlɛdaga bolofɔrɔ min sigilen don sen kan